Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲankuma radio Joliba fana lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an b'aw fo dante foli min na ka yira k'a fɔ aw ka jɛmukan min bɛ sigi aw ye ladala tarata o tarata nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 21 tɛmɛnen ni sanga 30 ye an k'a ma ko jɔ kɔnɔ min ye jɛmukan ye a bɛ lase Musa Tɛnbine de fɛ min bɛ tali kɛ don bɛɛ tɛ ngɛlɛ sɔrɔ a ka woda la sen bɛ kɛrɛkɛla nin waati ninnu na o tuma Amadu Jalo ne n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa ka se ka min ye jɔ kɔnɔ ale ɲɛnamaya ayiwa ladala an bɛ mɔgɔ de wele ka na kɛnɛ in ka min bɛ tali kɛ ka se ka an da don min ye baabu la min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔna kibaruyaw ka kuma nin y'an sigilen kɛnɛ ka bi ye tarata ye a bɛ bɛn mai kalo tile 23 san 2023 ma an balima cɛ ni muso denmisɛnnin ni mabakɔrɔba minnu fana bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la an tɛ ɲinɛ aw kɔ an b'a fɔ ɲɛna aw danse jɔ kɔnɔ ale jɛmukan kɛnɛ kan maa min b'an bolo kɔrɔ bi o ye ayiwa Num Umar Jara ye ale ye jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye an k'a ma ko coalition des forces vives du Mali ko fo Vima ale de b'o jɛkulu ɲɛmaaya la bi ale de bɛ jɔ kɔnɔna la bi Umar i ni su kɔri baasi t'i la e nana n ka wele jaabi o diyara n ye ayiwa ni folikan b'i bolo ka di an filɛmaw an lamɛnbagaw ma. Ok an b'a fɔ fɔlɔ alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ni kɛnɛ in kan an ka jamana marabagaw ka daminɛ duguma fo sanfɛ ka ɲini ala fɛ ala ka jamana in lakɛnɛ ala ka jamana bɔ bolo la o kɔfɛ k'an filɛbaga bɛɛ fo mɔgɔ ma bɛ nin waati in na k'i sɔgɔlen don Joliba TV la k'i fo k'i waleɲuman dɔn an k'a dɔn kɛnɛ in ye kɛnɛ belebele ye o kɔfɛ ka Joliba TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. Diyara n ye an b'i yɛrɛ fo i nana n ka wele jaabi ayiwa ɲininkali fɔlɔ min b'o k'i la o ye k'a fɔ bi bi in na Mali jamana min ye ayiwa an bɛ furanjɛla fanga min na bi ayiwa baara caman bolodalen bɛ a kɔnɔna la ayiwa baara minnu bɛ yen n'a bɛ tali kɛ yɛlɛmaw la jamana kɔnɔna la o ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka hakilila ye an'u ka miirina ayiwa ko jɔsen kura bɛ se ka di Mali ma cogo min na i ka jɛkulu n'o ye ko fo Vima ye bi a ka hakilila fɔlɔ ye mun ye Mali taabolo kan. Ayiwa an bɛ ala fo ka ala barika da ala min ye nin waati yira an ka sigi aw ka tele la maliyɛnw k'an lamɛn diɲɛ bɛɛ k'an lamɛn hakilina min b'an na Maliko la mɔgɔw ka bɔ a kalama i k'a dɔn camancɛ fanga in n'o ye transition fanga in kabini a sigira fo bi an ka jɛkulu belebele in ka daminɛ Bamako yan fo Kidali mɔgɔw b'a kɔnɔ an ka hakilina bɛɛ kɛra kelen ye o de ye ka camancɛ fanga ka jukɔrɔma don k'an sen don a baara la walasa Mali bɛ se ka bɔ dingɛ in kɔnɔ o la hakilina min bɛ anw na o de hali bi ka transition fanga k'a dɛmɛ gɛlɛya min bɛ jamana ka bɔ a kɔnɔ maliyɛnw ka k'u yɛrɛ ye sabula an sɛgɛnna an ɲanina donc fanga min bɛ bi n'a bɛ ka baara kɛ maliyɛnw ka miiriya kɔnɔna na an b'o kɔfɛ. Fanga in est-ce que a bɛ ka baara kɛ bi ayiwa a jamanadenw kɛrɛnkɛrɛnnenya coalition des forces vives du Mali est-ce que bi aw ka yeta la jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sira dɔ kan min bɛ se ka jamanadenw ka ayiwa siniɲɛsigi dilan don min tɛ bi ye wa. Ayiwa an bɛ se k'a fɔ an ka yetaw la jamana marabagaw bɛ ka baara min kɛ kabini u sigira fo bi en tout cas an b'an yɛrɛya kɔnɔ ka sababu kɛ baara sancɛba minnu an jɛra k'u dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ parce que fanga ye denmisɛnnin fanga don min bɛ fanga ɲɛmɔgɔya la a y'o de fɔ ko quand j'échoue c'est la jeunesse qui échoue donc a y'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw ka fanga don wa fana b'o cɛsiri la ka denmisɛnninw ka miiriyaw ta an ka miiriyaba fɔlɔfɔlɔ o tun ye mun ye o tun ye lakana o ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ an tɛ se k'a fɔ ko lakana b'an fɛ yan 100% mais jɔnmaya wale min tun taara ka maliyɛnw sɛgɛrɛ ka jɔ biri an kun da la ka kɛ i n'a fɔ an t'an ka jamana kɔnɔ o min bɛ yen n'o fugulan jugu ye n'o bɛ ka bɔ an kana bi an bɛ se k'a fɔ o ye anw nisɔndiya ko belebele fɔlɔ ye waatiw kun kɛra bɛɛ kun ɲɛ b'a la ni kumana bi maliyɛnw b'a fɔ hali bi attaque bɛ kɛ dɔw b'a fɔ ten ko hali sini attaque bɛ ka kɛ c'est vrai attaque bɛ ka kɛ mais Mali kun minɛnen don maliyɛnw na bɛɛ b'o dɔn i jamanatigitɔ e dan kun bɛ e la hali ni voyage k'i taa Mali kɔnɔ ni tɛmɛna Segu la ka ban taa yɔrɔ kun t'i la mais bi bɛɛ y'a ye hali bi na actualité kunda bɛɛ y'a ye k'a fɔ defu o kɛra Kidali donc an bɛ se k'a fɔ sécurité kunda jamana bɛ ka segin jamanadenw ma jamana bɛ ka segin jamana marabagaw ma Mali ka tigiya a bɛ ka dɔn Mali kɔnɔna na a bɛ ka dɔn Mali kɔfɛ donc o ye anw ka nisɔndiya belebele ye fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn n bɛ kalan kɛ n'i y'a mɛn n bɛ taa n ka jago kɛ n'i y'a mɛn n bɛ taa n ka mɔni kɛ c'est à dire baara o baara n'i y'a mɛn i bɛ taa kɛ a k'a sɔrɔ e ka jamana tigiya yɛrɛ b'i bolo fɔlɔ n'i yɛrɛ sera ka mouvement k'i ka jamana kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko jamana t'i bolo donc an bɛ se k'a fɔ tare anw ka jamana bɛ ka segin an ma o sancɛba in an bɛ foli kɛ o la an ɲɛ b'a la fana sancɛbaw dayɛlɛlen don hali bi walasa sécurité ka se ka walankata an ye minɛnw caman nana diɲɛmɔgɔ bɛ ka siran Mali ɲɛ bi sirankɛ don Mali ɲɛ farafinna woroduguya fan fɛ ka na farafinna jamana bɛɛ kɔnɔ ka segin ka taa à l'échelle internationale o b'a yira k'a fɔ anw ka Mali a bɛ ka k'an ta ye an y'a ye k'a fɔ fana
pour que ka se ka fanga don jamanatigiya yɛrɛ la il faut que i ka sɔrɔsiw u ka se ka lafiya u ka baara kɔnɔ an ɲɛ b'a la lafiya ba bɛ ka na parce que kanw bɛ ka jɔ yɔrɔ caman na hali o don nisɔndiyara kosɛbɛ ɲɛ b'a la jɛman kan bɛ ka jɔ ɲɛ b'a la o birikiden fɔlɔ dara an ka ministre de la défense fɛ n'o ye colonel Sadio Kamara ye o kɔfɛ fana an ɲɛ b'a la nkɔrɔ Kita a taara da yen fana donc an bɛ k'a fɔ Mali bɛ ka bɔ Bamakɔ ni Kati kɔnɔna sɔrɔsi kunda an bɛ ka fanga cɛbɔli min kɛ découpage politique min n'a nana an bɛ ka baara bɛ ka kɛ hokumu kɔnɔ hali sécurité domaine na an kana ɲɔgɔn n balimakɛ n'i y'a mɛn ko jamana sécurité fɔlɔfɔlɔ ni sécurité sigira sen kan jamana fan tɔ bɛɛ bɛ na donc an bɛ se ka hakili sigi nka n'i y'o fɔ mɔgɔ caman fana b'a fɔ ko lakana mɔgɔ bɛ se ka ayiwa waati caman kɛ lakanabaliya kɔnɔ i tɛ se ka waati caman kɛ kɔngɔ kɔnɔ i tɛ se ka waati caman kɛ minɔgɔ kɔnɔ bi na est-ce que bi malidenw lafiyalen bɛ sira wɛrɛw kan min tɛ lakana ye wa aw ka jate la an ka jate la lakana dɔrɔn tɛ dɛ domaine caman na fana lafiya bɛ ka na dɔɔni hali mɔgɔw bɛ ka kɔngɔ fɔ c'est vrai caman b'a fɔ vie chère mais que les gens comprennent que c'est une crise internationale a ma Mali dɔrɔn sɔrɔ a ye jamana caman frappé de plein fouet non gɛlɛya dɔ b'an yɛrɛ fɛ yan o ni crise o filɛ ka crise internationale ko kuma min fɔ n'o tɛ ɲɔgɔn ye sira la an ka gɛlɛya i n'a fɔ baloko gɛlɛya i n'a fɔ suman min n'a mago b'a la an b'a fɔ ma ko les ressources alimentaires olu ko tɛ wa ne hakili o gɛlɛya jamanadenw bɛ kule la nin waati in na jiko gɛlɛyaw ni kuranko gɛlɛyaw ni ayiwa a n'a ɲɔgɔnna caman bi est ce que maa bɛ se k'a fɔ ko lakanabaliya dɔrɔn bɛ se ka kɛ jamana in bɔ sababu ye gɛlɛya kɔnɔna la wa lakanabaliya kɛlɛli wala ne bɛ se ka fɔ n t'o dɔrɔn fɔ sisan ne bɛ min f'i ye n balimakɛ gouvernement si tɛna diɲɛ kɔnɔ k'i b'i ka baara kɛ ko 100% ko a bɛɛ bɛ ɲɛ i bolo yɔrɔ dɔw bɛ yen tuma dɔ la minɛn bɛ da jigin i bolo mais min ka gɛlɛn jamana ko la nin yɔrɔ in na gɛlɛya bɛ ne kan n tɛ ka wuli ka gɛlɛya ɲɛɲini o de ka gɛlɛn an dun ɲɛ bɛ an ka gouvernement na nuit et jour gouvernement wulilen don k'i jɔ kuranko fanfɛla na walasa dɔ bɛ se ka bɔ a gɛlɛya la n t'a dɔn n'i ye remarque kɛ kuranko in n'i y'o fɔ mɔgɔ caman b'a fɔ an sigilen filɛ ka téléso kɔnɔ hali filɛ an tɛ ka baara kɛ kuran yɛlɛ la donc an bɛ se ka fɔ gɛlɛya don mais a gɛlɛya a bɛ ka corriger au fur et à mesure et puis gɛlɛya min don c'est sectoriel a ti maliyɛn bɛɛ frappé ɲɔgɔn fɛ i bɛ taa sɔrɔ wagati min na Katikaw bɛ kuranko gɛlɛya la o bɛ taa sɔrɔ kuran bɛ Bamakɔ yan Bamakɔ ni Kati bɛ kuranko gɛlɛya wagati min na o b'a sɔrɔ kuran bɛ région dɔ la donc an b'a fɔ k'a fɔ gɛlɛya don mais gɛlɛya in a bɛ ka corriger au fur et à mesure nka ni an b'a to kuranko gɛlɛya in kɔnɔna la parce que n'i ye nin fɔ a bɛ n'a fɔ mɔgɔw n'a fɔ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye layidu ta ministre min b'an kunna a na kuma ye layidu ta a fɔra k'a fɔ ayiwa groupe baw nana mɔgɔw y'u ye u ɲɛ la nka halisa o sende ka don ba la tiɲɛ don mɔgɔw bɛ jalakiw bɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan nka est ce que nin na gouvernement yɛrɛ fana kɔnɔna la bi maa bɛ se k'a fɔ bɛɛ est ce que aw bolo bɛɛ kɛ mɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ministre bɛɛ kɛ mɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la wa. bon an bɛ se ka fɔ bɛɛ ka baara dilen don i ma kuranko gɛlɛya in na maa caman bɛ ka jalaki bɛn ministre ka bi k'a fɔ a tɛ ka dɔw yɛrɛ ko fɔ a ka walan sɛmɛ dɔw y'a ɲini jamanakuntigi fɛ ko a ka walan sɛmɛ. Bon, c'est vrai que cette situation est à la une des journaux. Il y a des journaux qui font le domaine électrique qui a critiqué beaucoup. Mais en regardant, le travail d'énergie est un travail d'équipe. C'est un travail collectif. Arsenal de dos, depuis Douma, il faut s'en faire. Donc, l'équipe technique, mais c'est qui nous met Takadouma. Nous faisons la barali. Ça demande des temps de réflexion, ça demande beaucoup de réflexion par rapport à l'avancée de ces travaux-là. Donc, on comprend que le ministre Bika Seko ministre n'a équipe Bika Seko. A bɔra ka yafa deli mɔgɔw fɛ o don k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ jamanadenw kan ayiwa olu bɛ taa kɔni ye yafa deli ye nka ayiwa maaw kun sigin bɛ ka kuma min kɔnɔ n'o ye k'a fɔ ayiwa gɛlɛya de ye nin aw ko fɛɛrɛ b'aw bolo nka fɛɛrɛ in nana ayiwa an dɛsɛ yɔrɔ kɛra nin o ma fɔ a kɔni nana yafa deli la. oui comprenez que den bɛ bi a tabaga bolo quoi. parce que n'i ye kuranko gɛlɛya fɔ bi malidenw ka gɛlɛya la ale fana y'a la belebeleba dɔ de ye. awɔ n'i bilara baara o baara ne y'o de f'i ye baara o baara n'i bilara gɛlɛya bɛ k'a kɔnɔ mais gɛlɛya min b'a kɔnɔ min ka gɛlɛn k'i sigi i bolo da i senkun kan walima k'a kɛ kasi ye walima k'a fɔ maliyɛnw ye solution t'a la ne bolo boliboliw bɛ ka kɛ et puis o tɛ Mali dɔrɔn ye koyi Mali kuranko gɛlɛya a ma daminɛ bi n'a fɔra ko 30 ans kuranko gɛlɛya ko en un temps record k'i kana ka n'o corriger vraiment en un temps a ma nɔgɔn dɛ donc an ka dɔn i bolo fanga in kuranko fɛɛrɛ i bɛ fɛ k'a fɔ de kuranko fɛɛrɛ t'u bolo fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ ne ta fa t'u bolo fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ an ka layidu ta a mɛnna salon nazini ni salon na minnu fɔra mɔgɔw caman nisɔndiyara k'a fɔ ayiwa kuranko in kɔni nin y'a gɛlɛya taatɔ ye nka halisa k'a ye o gɛlɛya ma se ka ban est ce que u b'a jira k'a fɔ ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw u sinsin bɛ lakanako in dɔrɔn de kan wa walima fɛn wɛrɛw bɛ yen u ɲinɛnen olu kɔ. Ne b'o de fais toujours, c'est-à-dire que moi je ne suis pas dans un soutien aveugle, nous sommes réalistes. C'est-à-dire en gardant plus de 20 ans gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan n'o ye kuranko gɛlɛya ni
kuranko yɛrɛ dɔrɔn lakana ko fana ye san caman voilà donc gɛlɛya ninnu i b'a fɔ k'u bɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ la ale fana bɛ ka dilan waati damadɔ kɔnɔna la mais hali an filɛ nin min na nin n y'o de f'i ye kuranko gɛlɛya fɛɛrɛ bɛ ka sɔrɔ a la o de façon progressive n y'o de f'i ye n ko bɛɛ ta tɛ se ka kori ɲɔgɔn fɛ n ko du moment que kuran bɛ Kati i b'a sɔrɔ kuran tigɛlen don Bamakɔ du moment que a bɛ Bamakɔ a tigɛlen don nka o tɛ mɔgɔw ka laɲini ye o mɔgɔw ka laɲini tɛ mɔgɔw b'a fɛ ka corriger yɔrɔnin kelen mais yɔrɔnin kelen fɛn tɛ jamana la couverture électrique de tous les Mali o tɛ baara nɔgɔ ye dɛ k'a fɔ k'i bɛn'o kɛ yɔrɔnin kelen ka wuli ka taga bɔ yen hali minnu bɛ kule la bi n'i y'a d'u ma a gɛlɛya kelen bɛ na mais an ka temps di mɔgɔw ma mɔgɔw k'u ka baaraw kɛ n'i y'a ye transition ko a bɛna wagati min na ko rectification ko an ka taa 2 ans na dɔwɛrɛ tɛ o parce qu'on sait que le chantier ouvert est très vaste on ne peut pas s'attaquer à tous les domaines à la fois et réussir à la fois an ka temps mais ni fana ye fɛn bɛɛ dayɛlɛ k'a fɔ n bɛ nin bɛɛ kɛ est ce que baara fana tɛ gɛlɛya i bolo est ce que furancɛla fanga bi o fana tɛ ka baara gɛlɛya u bolo dɔɔni parce que u ye se sɔrɔ min kɔnɔna o ye lakanabaliya kɛlɛli ye nka k'a fɔ ka fɛn bɛɛ dayɛlɛ an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ la furancɛla fanga fana dan bɛ se ka y'a ka kow la n'i y'a faamuya oui c'est vrai que plusieurs chantiers sont ouverts mais on est en train de prioriser également c'est-à-dire nin gɛlɛya b'an kan nin gɛlɛya b'an kan nin gɛlɛya b'an kan an bɛ ka essayer ka dɔɔni k'a bɛɛ la mais ni de ta ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye an ka an fanga digi o kan o tɛ ban baara kɔnɔ hali ni ye baara kalifa e yɛrɛ la i yɛrɛ b'o kɛ o donc u bɛ ka min kɛ c'est des avancées mais on continue à critiquer parce que ni fana ma ɲɛmɔgɔ n'i m'a critiquer tuma dɔ la a bɛ sa la fɛn dɔ la donc u bɛ ka baara kɛ cogoya min na an b'a ɲini u fɛ u ka avancer hali bi dans la grande satisfaction des Maliens. D'accord ayiwa n'an bɔra yen nɔ nu Umaru Jara an b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen in na Mali kɔni ani diɲɛ kelatɔnba u mɛnna ɲɔgɔn na kumaw cayara gafe dɔ bɔra ka ɲɛsin an ka finitigiw ma k'a fɔ ko u ye fagali kɛ mura ayiwa gafe in kɔnɔ kumaw cayara jamanaden caman de bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ diɲɛ tɛ se ka kɛ ni nin ye jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ko k'u na sɛgɛsɛgɛli boloda k'a fɔ ko ayiwa nin gafe min bɔra k'u na sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se k'a kɔkari ayiwa coalition kɔnɔna la a ye gafe in kuma mɛn wa a ye mun de faamuya a la ayiwa an ye gafe kuma mɛn wa an fana an ye gafe in critiquer parce que nous on a considéré que c'est un communiqué laconique qui n'a pour vision que de ternir l'image de nos femmes an ka tiɲɛ fɔ u bɛ ka jira k'a fɔ Mali a bɛ yɔrɔ min na ko bi a bɛ ka baara min kɛ baara in a bɛ ka sabati diɲɛmɔgɔ bɛ ka danaya sɔrɔ Mali kan malidenw ye danaya sɔrɔ Mali marabagaw kan donc an ka profiter ka occasion dɔ ta ka essayer ka jamana in lagosi an ye communiqué ye o kɔnɔna na c'est pourquoi nous on l'a condamné avec la dernière énergie on dit on n'est vraiment pas d'accord avec ça et on a incité notre gouvernement u ye décision mun ta nous on est derrière ça o k'a jira k'a fɔ nin min kɛra an ma jɛn n'a ye wa minnu ye communiqué k'u ka poursuivi n'u ni ɲangili min ka kan u ka ɲangi maliyɛnw ka bɔ an k'o soutenir parce que an bɛ yɔrɔ min na ko bi mɔgɔ mɔgɔ n'i ka jamana labila i y'a labila jugu de ye olu yɛrɛ minnu ye nin communiqué ninnu kɛ n'i ka diɲɛ lajɛ crise joli kɛra kɛlɛ joli kɛra diɲɛ ɲɛfɛ ni ɲɔgɔn caman kɛra yɔrɔ dɔw la on n'a jamais vu un rapport mun bɛ wuli pays puissants kan k'a fɔ a ye nin kɛ nin ma ɲa bɛɛ ye Libi kɛlɛ yan kɔrɔ nin bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bin kɛra Kadafi kan jɔn ye ONU ye ka bɔ ka rapport kɛ k'a fɔ Faransi ni OTAN jamanaw taara ni bingali min kɛ a bingali kɛcogo ma ɲa Ukraine kɛlɛ filɛ nin sen na bi bɛɛ b'a dɔn ko disiba dɔ b'o kan o tɛ Russie t'o kan o Russie ni Ukraine bɛ ɲɔgɔn na nin y'a kalo joli ye bi mais ONU ye communiqué joli kɛ bɛɛ kɔni bɛ sigi ka jamana nin kɔnɔ ka critiquer mais de façon officielle u ka taa fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ rapport kɛ comment on appelle Russie jamanatigi kan sariya b'a nɔ mandat d'arrêt wulila a nɔfɛ au mandat d'arrêt c'est pas en tout cas moi je pense que ça c'est une décision fictive parce que ça n'a pas eu d'effet effet t'a la o d'ailleurs la Russie n'a même pas reconnu ça au contraire Russie tilara ka sanction wɛrɛ ta u yɛrɛ fana ye olu fana kama pour répondre donc diɲɛ kɔni bɛ ka kɛ rapport de force de ye bamananw b'o de fɔ ko n'a ka fɛngɛ yɔrɔ min na k'a bɛ kari ye an bɛ ka taa o kile est ce que i dan b'a la k'a fɔ diɲɛ kelatɔnba an minnu b'a tɔn kɔnɔna la u bɛ ka Mali ka fɛgɛya jira a la bi ou bien e bolo ayiwa nin sɛbɛn ninnu n bɛ mun laɲini nɔfɛ Mali kɔnɔna la est ce que i dan b'a la k'a fɔ u bɛ fɛ ka gɛlɛya de don Mali jamana kɔnɔna la walima jamana ɲɛmɔgɔw n'u ka hakilila tɛ kelen ye est ce que maa bɛ se ka nin kuma fila da ɲɔgɔn kɔrɔ k'a fɔ u ka hakilila tɛ kelen o de la u bɛ ka gɛlɛya ɲɛsin Mali ma bon ne kɔni ye min ye ko in kɔnɔ dɔrɔn u y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la bi Mali armée a bɛ ka wuli ni fanga ye Mali armée ça devient une armée patriotique une armée nationale une armée qui se bat au quotidien pour sauver notre pays donc o engagement min yera an ka faamaw la dɛ il faut trouver des moyens des stratégies des subterfuges walasa ka bɔ o sira kan an kɔni ɲɛ b'o ko in de la o ye fɔlɔ ye filanan fana ye mun ye minnu bɛ ka jamana mara bi finitigiw de don donc finitigi mun don ni an sera ka ninnu bagabaga ka tila ka ɲangili ta ka ɲɛsin u ma a dɔ la n'olu découragera ka fanga in bila Mali bɛ segin kɔrɔlen ma ko in communiqué in b'o bɛɛ de laɲini donc o de kama maliyɛnw ko raison derrière les colonels la k'a fɔ an bɛ jamana bɛ yɔrɔ min na bi an ye élan min ta an bɛ avancé min kɔnɔ an chemin min tracé
an kana bɔ a kɔnɔ an kana an ka sɔrɔsiw labila an kana an ka jamana marabagaw labila walasa maa wɛrɛ kana dimi don an na parce que a damana si la le Mali on est lié par le mais ni sɛgɛsɛgɛli ninnu e yɛrɛ bolo u bɛ se ka nin sɛgɛsɛgɛli ninnu jujɔn sɔrɔ yɔrɔ jumɛn parce que maa caman y'a jira k'a fɔ u ma ye kɛnɛ kan ayiwa u ye ja ninnu bɔ yɔrɔ min na ja ninnu dɔw ka kuma la ja sabatilenbaw tɛ ayiwa k'a fɔ de ko ka tila ka nin rapport bɔ ka da la k'o yɛrɛkɛ diɲɛ ɲɛfɛ ninnu est ce que bi bi in na tiɲɛ wɛrɛ tɛ ninnu ka ko la malidenw tɛ mun dɔn. Bon, tiɲɛ wɛrɛ min b'a la dɔrɔn ne y'o de f'i ye n ko rapport de force de don wa c'est à dire u yɛrɛ dan bɛ tiɲɛ min na n bɛ fɛ ka mun fɔ. u dan bon c'est pas parce que u dalen don tiɲɛ na c'est à dire on cherche des preuves pour que Mali bin yɔrɔ ɲini de donc ni Mali sera ka bin ni preuve sera ka sɔrɔ ka dankari Mali la olu b'u sago sɔrɔ u sago ye mun ye avoir faire la main basse sur nos richesses o de b'olu kunkolo la donc n'o o sera ka ɲɛ sɔrɔ olu bolo o da man di anw ka jamanadenw na o da man di an ka jamana marabagaw la an kɔni ye ko in ye o de kɔnɔ. nka Mali anw bɛ se ka to kuma bɛɛ ko maaw bagana an ma cogo di Numu Jara. bagama fɔlɔfɔlɔ ye mun ye image minnu dira nin ye image minnu na bɔra. est ce que a waati dɔ fana ma se an fana ka an yɛrɛ an ka bɔ an kolo la dɔɔni. o de bɛ fɔ ko souveraineté retrouvée o an bɛ se k'an ka décision ta an kolo la mɔgɔ n'i bɛ ka wuli i yɛrɛ ko la o de bɛ wele ko souveraineté o an bɛ ka taa o yɛrɛ ko la ko min yɛrɛ k'a sɔrɔ olu tɛ dɛ o keleya b'u la o olu t'i jɛ ni o ye parce que olu ye jamanabaw ye diɲɛ jamanabaw de ni rapport de force n'a sera ka bayɛlɛma o dakari jamana fitininw na donc nanzara minnu ɲɛ b'o la bi olu de ka kɛlɛ ye ka fɛɛrɛ bɛɛ sɔrɔ walasa an ka o dynamique nin an kana se ka ɲɛ kana se ka sɔrɔ o la voilà un peu la c'était. nka ONU fana ka nin sɛbɛn ninnu ka ayiwa sɛbɛn bɔ Mali ka ta k'a fɔ ko armée ye nin kɛ i b'a sɔrɔ u ka bolofara min bɛ min bɛ hadamadenya hakɛw kunna olu de ka sɛgɛsɛgɛliw don u sɛgɛsɛgɛli ninnu u t'a kɛ kunfɛ ayiwa n'u kariyara ka sɛbɛn ninnu bɔ tan est ce que a t'a jira k'a fɔ u fana ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se fo a dan na ni ayiwa an y'a ye k'a fɔ Mali jamana tun ye Faransi gɛn ka bɔ yan nɔ waati dɔ la an ye misali caman ta dalu caman ta ko o bɛ Faransi nka hali sisan ko sen tɛ ka ɲɛ sɔrɔ bi bi in na Mali ni diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka nin sama-samani e bolo est ce que Mali bɛ se ka seba sɔrɔ diɲɛ kɛlɛ tɔnba kɔrɔ sabu an bɛ tɔn min kɔnɔ la an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ ni maa min ka fɛgɛ i ye kuma min fɔ sisan ayiwa gɛlɛya bɛ ɲɛsin o de ma est ce que anw bilama Mali bilama man ka taabolo wɛrɛw ɲini ka se ka ayiwa walima ka kumaɲɔgɔnyaw bila sen kan an ka se ka an mago min na an k'o sɔrɔ ka fisa k'a fɔ an b'a sama diyagoya la. est ce que mun da ka di an na e yɛrɛ ka kuma yɛrɛ jaabi ka ban o n hakili la se yɛrɛ sɔrɔla Mali fɛ ka ban parce que o jamanaba dɔ wɛrɛ fana sɔrɔla n'olu fana tɛ jamanaden n'u ye diɲɛ tɔnba kɔnɔ n'o ye Russie ani Chine ye o la yɛrɛ k'a fɔ ni ɲangili min taara ka ɲɛsin Mali ma tiɲɛ tɛ wa u ma jɛn n'a ye donc o yɛrɛ ye fɛnba ye o c'est à dire ninnu ka stratégie ye mun ye ka moyen sɔrɔ dɔrɔn ka na nkalon u bɛ nin wele tubabukan na ko déclaration mensongère ka kumabaw fɔ ka maliyɛnw bagabaga n'an sera k'an plier olu kɔrɔ dɔrɔn olu b'u sago sɔrɔ bon an dun min ka di anw na bi o y'an ka an bɛ sira min kan n'o y'an ka jafarinya ye n'o ye an ka yɛrɛ ka k'an yɛrɛ ye an y'o sira min ta dɛ an kana bɔ o de kan n'an bɔra o kan dɔrɔn an bɛ k'u sago ye wa dɛmɛbaga wɛrɛw b'an na olu de olu tɛ an ye mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ minnu fana sɔn don ka don an kɔrɔ n'o ye Russie ni Chine an b'an jija de o partenariat o ka renforcer o kana se ka segin a kɔ cogo si la walasa Mali ka. mais partenariat min filɛ n'i bɛ k'o fɔ nin ye o kɔni a bɛ n'a fɔ an bɔra dɔ bolo ka taa dɔ bolo parce que ni bɛɛ b'i ka nafa de ɲini. karamɔgɔkɛ partenariat o tɛ kelen ye o hali ɲinan maa de ɲinan DEF la n ko nin bɛɛ ye ka denmisɛnninw hakili ja quand j'ai vu ça dans le sujet du DEF là moi j'étais très content une comparaison entre les différentes formes d'exploitation tubabuw ka fɛn ye mun ye n'olu kɔni nana i nɔfɛ n ka mɛn tubabu occidental je parle de l'Occident en général occidentaux ninnu n'u nana i kama olu b'a fɛ de ka i ka yɛrɛma hɔrɔnya ka o minɛ i la tila k'i ka richesse i ka biens k'a bɛɛ piller ka taga n'a ye olu ka système y'o de ye mais ninnu mun filɛ ka n'o ye Russie ye Russie bɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya di an ma e ka jateminɛ san joli Mali ka fɛn Musa depuis Musa Tarawele fanga n'o taara ka bɔ yen ka na Alpha fanga IBK fanga ATT fanga o temps nin bɛɛ kɔnɔ Mali ka tɛ ka se ka arme ladon a ka jamana kɔnɔ san o san an bɛ content ko arme sɔrɔla mun bɛna fɔ an ye arme bloqué la yan fɛ arme taara yan fɛ u tɛ ka se ka don a ka jamana kɔnɔ mais partenariat falila dɔrɔn e ye mun ye maliyɛnw ye tɛgɛrɛ joli fɔ sisan des milliers n'est-ce pas de matériel militaire o mana jamana kɔnɔ donc o de bɛ ka jamanadenw o bɛ k'an jagɛlɛya bi n'i y'a mɛn ko jamana an ka tiɲɛ fɔ sécurité don dɛ fo mɔgɔ de ka jɔ i kɔfɛ min bɛ se k'i jagɛlɛya n'o tɛ yen minɛn de bɛ kɛlɛ kɛ mɔgɔ b'a fɔ minɛn ni minɛn tɛ jamana o jamana kɔnɔ i tɛ se ka jate puissance ye o parce que toute puissance commence par la puissance militaire donc o yɔrɔ in tɛ se ka négliger ko in kɔnɔ an tɛ se ka ninnu ni Russiw ni Chinois comparer o parce que Chinois au moins Russiw olu bɛ fɛn labila i ye fɛn min b'a to i bɛ se ka k'i yɛrɛ ye mais ninnu ko an k'a bɛɛ minɛ o la wa an tɛ foyi d'u ma u bɛ se k'u yɛrɛ lakana min na n'olu binna an kan an tɛ se ka fɛn kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ nana binna an kan an tɛ se ka fɛn kɛ olu ka partenariat y'o de ye donc partenariat façon o dabɔra de ka anw sen bɔ diɲɛ ko la.
ne b'o de fɔ nka e ɲɛ bɛ an ka Mali ni Russie ni Chine ninnu ayiwa e ɲɛ b'a ko taali la parce que an bɛ furancɛla fanga min kɔnɔ n'o fana ɲɛmɔgɔw taara ayiwa ni fanga wɛrɛ nana n'o ko ayiwa aw ka taabolo kun ye min ye nin kun ye furancɛla fanga de ye ne tɛna taa ni o sira ye n bɛ taa ni sira wɛrɛ ye a bɛ kɛ bilikanboli ye wa bilikanboli a tɛna kɛ bilikanboli parce que maliyɛnw ɲɛ dayɛlɛla ka ban ninnu don hali ninnu filɛ fanga la bi n bɛ kuma kelen f'i ye bi hali sini sɔgɔma ninnu yɛlɛmana ka Maliko bila k'u bɛ taa an tɛgɛ don Faransi bolo ka n'an bisi tuguni walahi n bɛ kuma kelen f'i ye i bɛ mɔgɔw ye dans la rue ne min filɛ ka kuma i ka plateau i b'a fɔ ko cɛ min kuma ni ɲɛna o donna k'o tɛ n'u ye sira bila u bɛ maliyɛnw ye u ɲɛ o bɛ cogo min na ni mɔgɔ wɛrɛ nana n'i ma taa nin sira in kan i bɛ maliyɛnw ye ɲɛ parce que an tɛ siran bilen an tɛ tamakiya bilen ka taa fanga daraki la sabula i ma sɔn ka taa an jimi sira fɛ surtout gafe kura min bɛ ka nalen o gafe kura yɛrɛ bɛna an da bɛna s'a ma voilà o bɛna bɔda bila an ye bɔda min b'a to an bɛ se ka taa fanga minɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni marifata ye donc an bɛ se k'a fɔ tare aw minnu bɛ société civile la bi aw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye Maliko la nin bɛɛ bɛ ka fɔ nka tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ malidenw ka wulikajɔba mɛn ani ka hali rapport min bɔra kɔsani na maaw kɔni y'a kɔn nka i b'a ye jamana tɔw la ni fɛn kɛra i b'a ye jamanadenw bɛ bɔ k'u ka nisɔngoya jira nka an m'o waleyabaw ye jamana kɔnɔna la yan est ce que bi malidenw an bɛ kuma fɔ an da la nka a waleyali o fana tɛ gɛlɛyaba ye Mali kɔnɔna la bi Numu bon n bɛ se k'a fɔ hakilila maliyɛnw y'u ka i b'a kumaw mɛn an bɛ taa plateau ni fɛnw kan nka kɔnɔkulu jɛlen bɛ pi fɔ i t'o waleya ye ayiwa Mali société civile kɔnɔna la labɛnw bɛ sen na maliyɛnw bɛna bɔ k'a fɔ rapport min kɛra a ma jɛn n'a ye mais déjà rapport bɔlen kun mɛnna dɛ mɔgɔw bɛ ka u ka baara k'u dan ma gafew kan déjà ani plateau kan i y'a fɔ cogo min na bɛɛ y'a condamné mɔgɔ bɛ Mali fɛ a bɛɛ bɔra k'a condamné hali opposant ba minnu tɛ transition in fɛ u bɔra k'a fɔ nin rapport in kɛcogo ma ɲa donc a yira k'a fɔ maliyɛnw b'u ka Mali fɛ o kuma dɔ la divergence idéologique bɛ na mais jamana kanu kɔni i b'o dose ye bɛɛ yɔrɔ la mouvement bɛɛ yɔrɔ la donc an ma jɛn ni rapport in ye wa an pɛrɛn don fana ka kɛlɛ kɛ ka tugu an ka famaw nɔfɛ walasa jamana in a kuma aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko in yɛrɛ laban na cogo di a ko bɛna taa laban cogo di sabu rapport bɔlen bɛɛ bɛ k'i ka fan lafasa ayiwa aw yɛrɛ ɲɛ b'a a ko laban to la o ni bɛna dɔnse jumɛn ta nin kɔfɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw fana bɛna dɔnse jumɛn ta nin kɔfɛ i ka faamuya la bon n tun t'a fɛ ka kuma min f'i ye ne kɔni ye fɛn jate bagabagaliw de ye walasa u bɛ se ka mandat kura sɔrɔ dɔrɔn an ka dɔ fara u ka mandat kan comme o bantɔ don i b'a dɔn tubabu ninnu bɛ ta n'u y'a dɔn k'a fɔ contrat min bɛ an n'aw cɛ n'u bɛna mais nin kuma fana bɛ fɔ nin kuma de bɛ fɔ san o san kuma bɛɛ k'a fɔ mandat ko walima MINUSMA ka mandat bɛna kɛ tan o dun de don u ye fɔlɔ kɛra mandat yɛlɛmana dɔrɔn m'u da de wa wa nin fana ni Mali jamana marabagaw n'olu sɔnna ka mandat yɛlɛma i b'a ye rapport in bɛ ta ka fili kɛrɛfɛ foyi tɛ bɔ a la mais n'an y'an ban a bɛ kɛ bara de fer ye donc ni bara de fer in dun a bɛ daja Mali la tant que ni maliyɛnw soutenir autour de la transition derrière la transition ninnu tɛna se ka fɛn kɛ mais n'an y'an ka jamana marabagaw labila u b'a fɔ ten ko ni ko pɛrɛnna ko basa bɛ don a bɛ k'o ye dɛ MINUSMA ko yɛrɛ an ka dɔɔnin fɔ a la yalima a bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ san caman bɔ sisan kabi san 2013 ayiwa nin waati laban ninnu an y'a ye k'a fɔ jamanadenw caman ye wulikajɔ kɛ ko MINUSMA ka bi yan nɔ nafaba t'a la ayiwa ani maa caman b'a fɔ k'a fɔ n'u ka mandat bɛna ban et puis gɛlɛyaw bɛ mɛn jamana kɔnɔna la ayiwa min ye MINUSMA ko ye est ce que aw bolo bi ni ɲɛci b'a la a bɛ kɛ mun ye walima ni ɲɛci t'a la o fana bɛ se ka kɛ mun ye Mali sigi la bi d'accord nin yɔrɔ in na en ma qualité de professeur d'histoire géo ne yɛrɛ b'a fɔ n ko ONU ko yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ ne ma nafa ye a la jamana mun ni diɲɛ kɛlɛya tɔnba ne ma nafa ye a la jamana min n'u ka sɔrɔ ka dɔgɔ jamana min ni fangaba tɛ u la ne ma u jɔyɔrɔ ye o yɔrɔ ninnu na o ye an ka farafinna jamanaw ani Asie jamanaw i b'a jamana ninnu caman ta ONU ta yɔrɔ min na a bɛɛ taara laban malo de kan a bɛɛ taara laban ka dafiri jamanaw yɛrɛ de kan n'i ye ONU ka mission fɛn fɛn ta Afrique e k'a jateminɛ k'a lajɛ a bɛɛ kɛra échec ye donc Mali ta in u nana an bɛ se ka bilan jumɛn présenté ko ONU ye nin kɛ ne ɲɛ t'o bilan na parce que i nana ka na sɔrɔ jamana dɔ kɔnɔ kɛlɛ sugu fila b'a kɔnɔ kɛlɛ min sugu tɛ kelen ye dɔw ka kɛlɛ kun ye ko ka jamana tila dɔw ta ye bingali kɛlɛ ye diinɛ ko hakilina b'u la mais ni fila si la ONU jɔyɔrɔ kɛra mun ye au contraire kuma de ma ka gɛlɛn sinon au contraire yɛrɛ ONU bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ maa minnu n'u ko k'u bɛ fɛ ka jamana tila mais terroriste kɛlɛ o de bɛɛ dogolen b'o de kɔfɛ ka sɔrɔ réalité ye min ye an ɲɛ b'a la donc an bɛ se ka fɔ aw sigira kɔ nin bɛɛ kɔnɔ san joli san 2013 fo ka n'a bila bi la
ayiwa i tɛ se ka fana tɛgɛ ɲɛsin koba ma bi k'a fɔ ko jamanadenw ye nin kɛ ko fo ka MINUSMA bɔ Mali la. E yɛrɛ mun ye kunnafoni na seereya ne hakili la o man ka bɔ e da o maliyɛnw bɔra ko kɔnɔkulu siɲɛ juju don k'a fɔ ko ONU ka taa hali a ma mɛn a tɛ e ma bɔ fɔlɔ maliyɛnw bɔra ni ONU kelen kɔntu la ka fɔ. ayi o jɛkulu an b'olu dɔn. jɛkulu non tɔgɔ bɛ da jɛkulu dɔ la mais bɛɛ de welela wa anw taara o tɔgɔ dara jɛkulu dɔ de la mais bɛɛ taara maliyɛn ɲuman fɛn fɛn b'i yɛrɛ fɛ bɛɛ bɔra k'u ka taa fo n'a kɛra région damadɔ ye minnu région kelen ɲɔgɔn minnu bɔra k'a fɔ u ma jɛn n'u tagali olu ye déclaration officielle kɛ sinon Mali fan 14 na bɛɛ wulila k'a fɔ non ONU ka taa parce que an ɲɛ t'u jɔyɔrɔ la. donc leur échec là minnu b'a la ko a kana taa ayiwa a bɛ ka fɛn ɲɛ olu ye walima ayiwa jamanaden caman fana de bɛ malidenw don minnu bɛ baara la MINUSMA in kɔnɔna la ani ayiwa kɔrɔnfɛla la an y'a ye k'a fɔ MINUSMA u ka jɔyɔrɔbaw bɛ o yɔrɔ ninnu na u bɛ dɛmɛ kɛ maaw ye ayiwa u bɛ baaraw di mɔgɔw ma o n'a ɲɔgɔnna caman est ce que minnu fana b'a la ko MINUSMA ka to yan u fana n'u ka jo tɛ ɲɔgɔn na wa. karamɔgɔkɛ fɔ mɔgɔ ka sɔn ka k'i yɛrɛ ye de maliyɛnw fana ka sɔn ka k'an yɛrɛ ye n'an y'a bila kun na yanni ONU kana yanni mission onusien kana Mali la ni transition in nɔfɛ an t'a fɔ ko maliyɛnw u tun tɛ ka balo wa maliyɛnw tun tɛ ka baara kɛ wa olu tagali n'i y'o kɛtɔ ye mankan ye ça veut dire que vraiment il y a une main invisible qui est en train de manipuler manipulation de b'a jukɔrɔ sinon o kuma fɔ kun tɛ o ONU ma bange Mali kɔnɔ yan ONU ye diɲɛ tɔnba de u bɛna u ka mission la diyagoya don ban dɔ bɛ mission na mission mana ban u bɛ taa donc n'i nana fɔ ko e bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ k'o tɛ taga o kɔrɔ k'a fɔ ko baara ko de t'i kɔnɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye kuma dɔ la il faut que les Maliens acceptent de se regarder en face pour se dire la vérité souvent ça c'est amer mais la vérité a kan ka fɔ. non est ce que bolo ni MINUSMA taara a tɛna kɔlɔlɔ don Mali kɔnɔ. MINUSMA yanni ka se MINUSMA ma Barkhane ma gɛn yan dɔw ma wuli k'a fɔ ni Barkhane gɛnna a bɛna kɛ cogo di des milliers de Maliens u bɛ ka balo Barkhane na u ye projet créé u ye entreprise dayɛlɛ u taara jɔn y'a mɛn ko Malien dɔ sara kɔngɔ fɔ yɔrɔ ninnu na mɔgɔ si m'o mɛn donc ni ONU fana taara kɛ a bɛ i n'a fɔ fɛn yɛrɛ ma fɛn kun tɛ a yɛrɛ ne yɛrɛ kɔni ka jate la hali n'u bɛ se ka minɛnw cɛ sini sɔgɔma ka taa ka bɔ an ka jamana kan parce que olu bɛ k'an ka jamana yɛrɛ wa hɔrɔnya k'a minɛna ka kɛ dɔwɛrɛ de ye tɔgɔ b'a la ko vous êtes un état indépendant mais tant que ninnu daga b'i da la i tɛ se ka foyi kɛ fɛn caman bɛ yen a dogolen don kɔsan na i y'a ye n'a bɔra examen min daminɛ kunun kɔrɔ ne yɛrɛ ka content ka nisɔndiya o kɛra kunun ye Kidali ko la n'an ye dɛfukɛlaw ye même là encore mɔgɔ damadɔ dɔrɔn de don Kidali classe kɔnɔ i y'a ye mɔgɔ fitinin dɔrɔn de don donc a bɛ i n'a fɔ halisa tiɲɛ bɛɛ fɔlen t'an ye MINUSMA ko la. Voilà un peu la situation. Est ce qu'an ka gɛlɛya bɛ se ka taga da MINUSMA kunna jara a bɛ da kun kɛ MINUSMA Faransi talen ka bɔ yen MINUSMA yan'a ka na an kun balelen don mais n'a nana fana est ce que o bɛ se ka kɛ an ka gɛlɛya sababu ye. n bɛna réalité dɔ f'i ye yanni MINUSMA tɔgɔ ka fɔ jumɛn de tɔgɔ tun bɛ yen fɔlɔ Barkhane tun tɛ yan ko Barkhane bɛ k'an bali ka don Kidali n'est ce pas o fɔra bɛɛ Barkhane gɛnna hali bi mun bɛ yen hali sisan gɛlɛya b'o Kidali ko kelen na tuguni chaque fois ni Mali ye décision responsable dɔw ta i b'a ye ni MINUSMA yɛrɛ ma kuma i b'a ye groupe dɔ bɛ wuli ka dɔ fɔ i y'u ka rapport dɔw kalan kɔsan na gouvernement ka activité dɔw kan donc o b'a yira k'a fɔ MINUSMA yɛrɛ tɛ ka se ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ au lieu que Mali gouvernement dɛmɛ ka jamana intégrité territoriale sigi a nɔ la olu yɛrɛ bɛ ka to yan ni walasa an ka jamana ka to tilalen voilà o kuma ninnu ka gɛlɛn dɔɔnin. ayiwa jaabi b'i bolo ka di MINUSMA ka bilanko la Mali kɔnɔ n'a fɔra k'a fɔ bi MINUSMA ye jɔyɔrɔ kɛ Mali kɔnɔ wa dɛmɛko la parce que an ye k'a fɔ u bɛ fan caman fɛ ayiwa musow dɛmɛni ni denmisɛnninw dɛmɛni ni kalanko ni kalanso ni a n'a ɲɔgɔnna caman o fana b'u ka bilan na bon moi je ne dirais même pas que le bilan est un bilan mitigé ne b'a fɔ de ko le bilan est négatif u mana dɛmɛ kama koyi u mana k'u kana ekɔliso jɔ u mana k'u kana dɔgɔtɔrɔso jɔ u mana k'a kana wari ta ka di musow ma a nana de k'a ka Mali dɛmɛ ka Mali ka sécurité se ka yɛrɛ ma ka Mali intégrité territoriale a ka se ka respecter u ka baara ye basigi i ka baara fondamental min dir'i ma n'i ma se k'o kɛ hali n'i nana ka na étage ekɔliso jɔ Mali fan bɛɛ an t'a fɔ k'i ye baara kɛ o ye mɔgɔw ye minnu bɛ ceux qui sont prêts à bondir sur les occasions qui passent o ye mɔgɔw olu de bɛ se ka wuli ka applaudir mais anw tɛ se ka applaudir parce que ils sont venus avec une mission bien spécifique donc ni tɛ se ka mission yɛrɛ baara kɛ e bɛ mun bilan bɛ fɔ o la donc le bilan est un bilan négatif. ci jumɛn bɛ se ka kɛ MINUSMA la mun tɛ u nakun ye. ci wɛrɛ mun bɛ k'u la o ma défini u agendaw kɔnɔ i nana mun de la i bɛna don min fɔ k'i kana Mali kɔnɔ ekɔliso jɔ i nana de kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ na jamana marabagaw dɛmɛ kɛlɛ in ka se ka ban basigi ka na jamana kɔnɔ maliyɛndenw u ka vaquer u ka occupation na librement ne hakili la i nana olu la liberté des personnes et de leurs biens i nakun y'o ye n'i ma se k'o kɛ dun an b'a fɔ i ma fɛn kɛ et puis san joli diɲɛ jamana bɛɛ ka taa sɔrɔsi ba joli cɛ ka na bila an ka jamana kɔnɔ mais aw ma se ka fosi kɛ transition rectification la transition daminɛ ni san cɛ Mali militaire sera ka baara min kɛ o ni san joli ma se ka foyi kɛ
donc an bɛ se k'a fɔ c'est un bilan complètement négatif. Ayiwa n'an bɔra o kɔnɔna la min ye baabu min bi ni ayiwa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la o ko la o ye an ka jamana sariya sunba ye n'o Umaru Jara o ye k'a fɔ ayiwa jamanadenw labɛnnen bɛ ka taa kalata la juin kalo natɔ in tile 18 ayiwa référendum ko la bi bi in na aw ye coalition kɔnɔna la aw ye jateminɛ jumɛn kɛ ayiwa ni sariya sunba in ayiwa fɛn de don aw bolo fɛn fasugu jumɛn don. Ayiwa an bɛ ala fo bi hali bi ala ka ala barika da an sera nin kɛnɛ min kan an ye nin kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ bi ma se an de wulila k'an jɔ fɔlɔ ko Mali kan ka taa 4ème république la ka sɔrɔ mɔgɔ t'a dɔn ko coup d'état yɛrɛ bɛ kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ t'a dɔn ko transition fanga bɛ na an y'o kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ bi ni o baara daminɛna an kan ka fɔ nous sommes au devant des faits nous sommes d'accord aw kɔnna tɔw ɲɛ an kɔnna tɔw ɲɛ n'a baara daminɛna an kan ka effort mun kɛra gouvernement fait déjà dans ce sens là nous on doit saluer ça a fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ i k'a dɔn bien que on soit membre de la société civile on est aussi politique an ye élection dɔ kɛ sisan sa f'an k'o la kɛ député ye o députation nana wolo mun de la mun bɛ fanga mara la a don a wulila ka fangaw ka voix ndaraki k'a k'u sago ye ka u bayɛlɛma mun ka d'u ye mun bɛ jamanatigi ka fanga parti kɔnɔ ka a ta ka d'u ma o kɛra Kati o kɛra Sikaso o kɛra Buguni o kɛra yɔrɔ wɛrɛ camanw na jusqu'à ce que o nana kɛ mankanba ye mɔgɔw wulila ka bɔ fan bɛɛ k'u ma jɛn n'a ye donc u ma jɛn n'a ye insurrection populaire nana caya jamanatigi yɛrɛ kumaw cayara tɔnw sigira alors fanga binna maintenant fanga binne jɔn de kɛra sababu ye ka fanga binni yɛrɛ ka a waleya o tɛ sɔrɔsiw ye wa donc sɔrɔsiw bɛ fanga min na bi an y'a ɲini u fɛ assise nationale n'o ye ANR ye k'a fɔ politique fanga a baaracogo dɔw bɛ yen fiɲɛw bɛ u la yɛlɛma ka don a la ni constitution kura baara daminɛna donc yɛlɛma minnu donn'o kɔnɔ dɛ an bɛ se ka fɔ yɛlɛma bɛ se ka na ni basigi ye ka dɔ bɔ crise post électorale la parce que chaque fois que ni kalafili banna mankan kana wuli a man ɲi jamanatigi ma parce que jamanatigi a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ka fanga bi donc fanga mana bi sanceba minnu fɛn fɛn tun bɛ a bɛɛ de bɛ jɔ donc an bɛ se k'a fɔ bi tare parce que ni condition kura in kɔnɔ yɛlɛma minnu bɛ ka don a bɛ se ka kɛ sababu ye ka crise politique ka dɔ bɔ a la mais n'i ko ko n ka don a gafe yɛrɛ kɔnɔ fɛn caman wɛrɛ b'a kɔnɔ minnu ni a yɛlɛmani bɛ fisaya jamana denw ma kosɛbɛ a dɔ ye an k'a daminɛ jamanatigi yɛrɛ ka fanga la an b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ an ka gafe kɔrɔ in kɔnɔ n'o ye constitution de 92 ye o kɔnɔna na jamanatigi ka fanga kun ka bon kojugu a ka bon wa dan papier foyi kun bilalen tɛ gafe foyi kun bilalen tɛ a kɔnɔ yamara foyi de tun tɛ jamanadenw bolo ka jamanatigi ta ka bɔ yen ka sɔrɔ n'a ma kɛ ni coup d'état ye mais nin gafe kura in kɔnɔ o b'a kɔnɔ jamanatigi kɔni a ka pouvoir ka bon hali bi mais a ka fanga da bɛ se ka sigi a la ka sɔrɔ a ma kɛ ni coup d'état ye o ye fɛnba o ye avancé ba de o coup d'état ye o bɛ se ka labɛn o fanga bɛ se ka ban ni mun ye sénateur n'o ye fɛn kuraya kɔnɔ ani député olu ka fara ɲɔgɔn kali o bɛ se ka dansigi k'a la n'i y'a ta k'a lajɛ fana premier ministre fana ka côté lajɛ le premier ministre a tun bɛ président bɛ premier ministre nommé k'a k'a ka premier ministre ye mais i tun tɛ se ka bɔ yen pour que e kun ka bɔ yen fo député ka fara ɲɔgɔn kan motion de censure ni fɛnw kɛ walima k'a contraindre à la démission ka jagoya a ka fangabila kɛ n'a yɛrɛ ye mais Zeni président jamanatigi i ye premier ministre min sigi i bɛ se ka wuli ka bɔ yen fana donc o ye fɛnba ye mun b'a to jamana marala a k'a dɔn ko ne yɛrɛ bɛ se ka bɔ n ka fanga la ne fana ye minnu sigi olu bɛ se ka bɔ yen donc dantɛmɛwalew fanga mara kɔnɔna na dɔ bɛ bɔ a la kosɛbɛ bon n'i ye président yɛrɛ fana ka fanga yɛrɛ fana lajɛ o yɔrɔ fana o ye fɛnba kɛ dɔ min ka ɲi mɔgɔ tun bɛ kɛ président ye i bɛ taa sɔrɔ nationalité tan b'i kelen bolo mais Zeni o bɔra a la ko pour que i ka kɛ président la i ka n'i ka candidature yɛrɛ ka accepter il faudrait que i ka nationalité ka kɛ malien d'origine ye donc n'i tɛ malien den halala yɛrɛ ye kulo bilen yɛrɛ n'i t'o ye e ka candidature o tɛ accepter donc ne b'a dɔn o ye fɛnba de parce que n'i ye malien den yɛrɛ ye i tɛ sɔn ka don janfa sugu dɔ kɔnɔ mun bɛ jamanadenw k'u fili i ma o ye fɛnbaw y'a kɔnɔ yɛlɛmani mun n'a ka ɲi bon an ye sexualité fana homosexualité fana an ɲɛ b'a la o fana belebeleba bɔra o la k'a fɔ désormais mariage bɛ daga jɔn ni jɔn cɛ gɔrijɛniya mariage bɛ furu bɛ daga jɔn ni jɔn cɛ cɛ ni muso mais furu tɛ daga cɛ ni cɛ furu tɛ daga cɛ ni muso ni muso cɛ o ye fɛnba de ye minnu ni a bɛ an ka diinɛmɔgɔw n'a bɛ hakili sigi minnu bɛ jamanaden caman hakili sigi minnu fana b'a to an ka denmisɛnnin caman bɛ yen o hakilina kolon minnu n'u kɛlen bɛ ka jogo kolon don u yɛrɛ la n'u y'a ye k'a fɔ nin fɛn in kalanna a votera denmisɛnnin damadɔ ɲangera parce que sariya y'a fɔ i b'a ye k'a fɔ o ko ninnu bɛ dabila an bɛ bɔ baganya kɔnɔ parce que homosexualité bɛ i n'a fɔ baganya de
an bɛ bɔ a kɔnɔ donc n bɛ se k'a fɔ gafe kura in kɔnɔ fɛn caman bɛ yen mun nana ni yɛlɛma ye mun b'a to an bɛ se k'a fɔ an b'an yɛrɛ y'a kɔnɔ wa on est prêt à voter. Ayiwa mais ni ye nin fɔ i ye ko caman fɔ a kɔnɔ min ka ɲi nka o n'a ta o ta NUM min ye sariyatigiw ye an y'u ka kumaw mɛn minnu bɛ sariya ko kunna bi u bɛ sariya dɔ jamana kɔnɔ olu caman y'a jira k'a fɔ ni jamana in ni sariya sunba kura in ayiwa maa min bɛ ka yɛlɛma bi n'o ye jamanakuntigi ye n'a ka fɛla don gouvernement bɛ ka yɛlɛma bi ko sariya tɛ sariya tɛ yen min b'olu yamaruya ka baara kɛ wa fana ko ni sariya sunba in min bɛ ka yɛlɛma bi ko u bɛ ka ko de diyagoya a bɛ n'a fɔ u bɛ ka banfula de ta k'a coro jamanadenw kunna u ma jɛn ni min ye o kɛra olu ka kumaw ye jɛkulu caman bɔra ka kuma fɔ an y'u ka kumaw mɛn jaabi jumɛn b'i bolo ka di o la. bon yan'an ka an da don o kuma na d'abord jamana fanga min filɛ nin bi fanga fɛnɛ ni an ye jateminɛ kɛ principe la yala fanga sigira sariya kɔnɔ wa fanga jaso de nana mais mun nana ni fanga jaso ye a fɔra ko fanga fɛn fila de o légitimité populaire bɛ yen légalité bɛ yen légalité min sɛnɛ gafew kɔnɔ mais ni jamanadenw fɛnɛ fanba taara yɔrɔ min fɛ an ye fɛn min sɛbɛn waati dɔ la il arrive histoire mɔgɔ an ka ɲɛnɛmaya bɛ se yɔrɔ dɔ la an bɛ obligé ka tugu jamanadenw ka hakilina de kɔ donc fanga nana cogoya min na a nana gɛlɛya de kɔnɔ donc o fanga a bɛ baara de kɛ walasa maliyɛndenw ka lafiya n'i y'a jateminɛ premier ministre bɛ sigi cogo min na a bɛ fɔ k'a ka déclaration de bien kɛ o mais est ce que nin y'o kɛ premier ministre dɔ bɛ yen min nana transition kɔnɔ mun y'a kɛ wa olu tun tɛ yen wa munna ma wuli k'a fɔ k'o tɛ bɛn fanga yɛrɛ sigira cogo la munna ma wuli k'o bali donc an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ka hakilina an ka miiriya de ye nin ɲɔgɔn gɛlɛya wɛrɛ kana na o bɛ dilan ni condition fɛn fɛn vraiment nous on est dans ça mais les détails juridiques là ka don dans le fétichisme de la juridiction là vraiment nous on ne veut pas. mais est-ce que sariya fana tɛ se ka an minɛ kɔfɛ est-ce que sariya tɛ se ka bi k'a fɔ nin kɛra ayiwa don min tɛ bi ye sariya wɛrɛw tɛ se ka bɔ k'a fɔ parce que Mali y'i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn wɛrɛw la minnu tɛ jamana in kɔnɔna sɛbɛnw ye est-ce que don nataw la n'olu sɛbɛnw wolomana ayiwa maa tɛ se k'i sigi ni gɛlɛya wɛrɛ ye wa. Bon, sauf si vous décidez de refaire l'histoire du Mali, sans combien de fois une crise où nous avons terminé à terminer, Barawaro kera fene kateme munuti shara kono koyo, mais en général yo. C'est-à-dire ni jamana dum fama général ni ne kon bolo shara doy. Abi fo benga yare shara doy. Donc nous ka sonima anga do dakele fe anga bo dakele fe. Sinon on entre au luka gafe ko ina ka agripper toujours comme on appelle aux anciens textes là. Mali ti wana la de. Mali ti wana donc on est vraiment avancé. Aywa. Al sami to référendum ko ina bi est-ce que dama la ka fo référendum yi lakana ko be cogo na bi ana se ka kɛ jamana fan caman fɛ sabu halisa lakana baliya misɛnninw bɛ yɔrɔ caman bamanciw bɛ ka kɛwale jugu kɛ ka ɲɛsin maa caman ma a dun fɔra ka fɔ référendum ye jamanaden bɛɛ de kungo ye n'a fɔra bɛɛ ka wuli ka kala ta nin cogoya la i ɲɛ b'a kɛcogo la cogo di. I kana taa yɔrɔ jan yɛrɛ an tɛ dɔ la nin ye defu filɛ nin Mali fantan na a tɛ ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la i tɛ ka journal ye don o don aw yɛrɛ kunnafonidilaw a tɛ k'a fɔ don defu bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ o ye preuve fɔlɔ ye. Filanan ye mun ye an bɛna référendum min kɛ o ni kalata tɛ kelen ye. Kalata ye dɔ ye nin fana baara dɔ de don mɔgɔw bɛ wuli de ka taga centre la o c'est dans l'insécurité aussi c'est-à-dire qu'on comprenne que ni jamana ko de nana le sacrifice ultime là est obligatoire bɛɛ k'i yɛrɛ sacrifier walasa baara in ka ɲɛ. I b'i sacrifier mais a b'a sɔrɔ jugu fana bɛ ka a yɛrɛ sacrifier ka kojugu labɛn. Ni jugu y'an bali ka kɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛ to yen de o kɔni o ye kalafili kuma dama ni jugu ye an bali ka kɛ yɔrɔ min na an bɛ yen to yen mais ni maliyɛn majorité fanba sera ka élection in kɛ c'est vraiment l'essentiel pour nous parce que an tɛ se ka jamana jɔ dabila ko jugu y'an bali ka nin baara in kɛ yan n'an y'o dabila nin fana bɛna an bloquer yɔrɔ dɔ la n'o y'an bloquer jamana ma jɔ wa donc o tɛ arrangé o mɔgɔw ye min fɔ ANR la n'o ye assise nationale ye n'an bɛ ka taa o baara kan aw de ye nin exiger k'a di gouvernement PAG la politique gouvernementale ma ko k'a exiger nin ka kɛ donc n'o baara fana bɛ ka kɛ ne bolo an bɛ ala de deli o ka se ka ɲɛ an bolo. Ayiwa min ye diinɛ ko ye an bɛna o fanfɛla fɛ k'a ye k'a fɔ diinɛ bolofara dɔw y'a jira k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ sariya sunba in kɔnɔ n'an k'a ma ko laïcité ko k'o bɔ a kɔnɔna la nka o waati kelen fana diinɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛw ko olu sɔnnen b'a ye a ma baasi tɛ olu fan fɛ ayiwa nin fana tɛ samasamani dɔ ye ayiwa an dun b'a dɔn k'a fɔ Mali ye diinɛ jamana de ye n'a fɔra k'a fɔ diinɛ kelen mɔgɔw fana wulilen bɛ k'a fɔ ko fo ka ayiwa fɛn dɔ sama ka bɔ a kɔnɔ est-ce que bi o fana tɛ se ka kɛ fereke ye sariya sunba in baara la. Nin yɔrɔ in na an bɛ tare fɔ ka ala barikada hali bi parce que a daminɛ na a mankan tun cayara kojugu mais que les gens comprennent que le mot laïcité est un concept philosophique a kɔrɔ ka ca mais anw ye kɔrɔ min di an ta ma ani olu bɛ ka détail mun d'a ma kelenw tɛ o parce que kɔrɔ min bɛ nin na maliyɛnw ka faamuyali la o de ye anw ka jamana mara a tɛ gulo diinɛ na a tɛ gulo silamɛya diinɛ na a tɛ gulo
chrétien dinna a t'i gulo table wɛrɛ la o laïcité o kɔrɔ de bɛ an ta in na mais n'i ye détail wɛrɛ d'a ma i yɛrɛ kulo la kana fɔ k'i bi don o kɔnɔ ka jamanadenw namuruti o de y'a gɛlɛyama yɔrɔ ye mais ala barika la ces derniers temps la groupement minnu caman kun opposeren don explication caman dira wulikajɔw kɛra caman y'a faamu caman tila k'i retirer n t'a dɔn n'i y'o ressenti ces derniers temps là le ministre Umaru mon collègue lui il vient a y'a ɲɛfɔ kosɛbɛ k'a fɔ yɛlɛmani caman kɛra ko la voilà ayiwa référendum in e yɛrɛ ɲɛ b'a a dafa yɔrɔ jumɛn na min bɛ se ka se jamanadenw ma maaw bɔlen kɔ k'a fɔ ko an sɔnna a ka kɛ sariya sunba ye bon min bɛ se ka se an ma kosɛbɛ ne bɛ se ka yɔrɔ min fɔ an ɲɛ bɛ kunkanw caman bɛ ka i ka hakililaw bɔ ka bin ka ban k'a fɔ k'u na taa fɔ k'u bɛ sɔn n'o ye oui ye an ɲɛ b'a maaw bɛ ka kibaruyaw bɔ fan caman le oui va l'emporter o le oui va mais ne ka ni a ma kɛ i tɛ se k'o fɔ dɛ e ka ouais ni ye déclaration jateminɛ ni ye kow taabolo jateminɛ ni maliyɛnw yɛrɛ ka hakilina o ye minnu bɛ ka kuma yen nka maa dɔw fana caman bɛ olu dadennen don c'est-à-dire ne bɛ kuma kelen de fɔ maliyɛnw ni yɔrɔ in na f'an k'a dɔn constitution jamana ka wolosɛbɛn de don a kana k'i ɲɛna k'a fɔ ko maa min bɛ fanga la bi ko don Choguel ko tɛ Assimi ko tɛ moi j'ai toujours dit ça aux Maliens Choguel ko tɛ Assimi ko tɛ Mali wolosɛbɛn de don Choguel bɛ taa Assimi bɛ taa Mali bɛ to yen e bɛ taa ne bɛ taa Mali bɛ to yen mɔgɔ wɛrɛw génération fitiri minnu bɛ na olu bɛ tila ka nin gafe kelen sɔrɔ an ɲɛ yan donc an k'a dɔn k'a fɔ nin ye chance de ye ni ko nana i tile la ni a bɛ se ka adapter i ka réalité la moi je pense qu'il faut aller vers ça c'est pourquoi sensibilisation bɛ ka taa o sens in de kan maintenant i ye ɲininkali min kɛ n'o y'a ye k'a fɔ jɔrɔna ko jumɛn bɛ se ka kɛ a votelen kɔ la non a votelen kɔ ne ka mesure d'accompagnement de kan ka bila en place mouvement kelen minnu sɔnna k'a fɔ an jɛna n'a ye kumakan min b'a kɔnɔ n'a y'a ye o sɔrɔ yɔrɔ min na vous avez le plein droit de protester ka bɔ k'a fɔ min bɛ nin gafe in kɔnɔ o baara tɛ ka kɛ o y'an ka droit de fana ye o ye démocratie fana jalan de ye d'accord ayiwa jɛmukan an bɛ ka an sɛnsɛn ka se a banyɔrɔ la Nuhu Umaru Jara ale ye jɛkulu min n'an k'a ma ko coalition des forces vives du Mali kofo VIMA ayiwa nɛgɛjuru sira an bɛna lajɛ k'o di an filɛbaw ni an lamɛnbaaw ma minnu bɛ yen ni ɲininkali b'u bolo ka kɛ ayiwa kofo VIMA ɲɛmɔgɔ la Nuhu Umaru Jara olu bɛ se ka weleli kɛ 65 50 50 n'o ye 65 an ɲɛ bɛ nimero min sɛbɛnnen na a ka jabaranin ɲɛfɛla la a bɛ se ka weleli kɛ o la ayiwa k'a ka hakilila di walima ka ɲininkali kɛ an ka maa welelelan bɛ yen n'u yanni mɔgɔ ka don jamukan kɔnɔna la ayiwa bi bi in na min ye furanjɛla fanga ye ayiwa aw minnu bɛ yen ni aw bɛ fasoden jama ka jɛkulu kɔnɔna la ayiwa bi malidenw bɛ se ka ayiwa taabolo jumɛnw ta bi sabu maaw ka hakililaw tɛ kelen nka jamana ko mana na ayiwa maaw kan ka hakililaw ka kelen bi malidenw bɛ se ka taabolo jumɛn ta gɛlɛya n'a taa o ta ayiwa n'u bɛ se ka kɛ an ma hɛrɛ ye parce que an y'a ye k'a fɔ kɔsa in na mɔgɔ bɛ nɛgɛjurusira la allo Ansu Monsieur Diallo, bonsoir. Bonsoir, kɔri baasi t'i la anba i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Moi, je comprends pas bien Bambara. Ok. Vous habitez où? Quel est votre nom? Je suis à Niamana, M. Sissé. D'accord. Voilà, bienvenue. Donc, vous pouvez vous poser votre question. Bon, c'est par rapport à votre invité. Chaque fois qu'il est sur les plateaux de télé, il ne parle que des élections de 2020 qui se sont passées. Oui. Et qu'il sache qu'en 2020, les élections qui ont été annulées à Kati par la Cour constitutionnelle, c'est sur des bases. C'est sur des bases bien précises que cela a été fait. Lui-même, il sait que les agents électoraux ont été changés dans certaines communes de Kati. Donc, il ne faudrait pas que chaque fois que M. Diarra vienne sur les plateaux, que M. Diarra nous dise qu'on a été spolié, on a dépassé ça. Ça, c'est fini, ça. Et je suis désolé aussi, en tant que professeur d'histoire géo, que M. Diarra ne nous dise pas la vérité sur les objectifs de l'ONU. Non, selon vous, quelle peut être la vérité?
les objectifs de l'ONU, j'ai dit. Il n'est qu'à dire ça au peuple maliens. Les objectifs de quoi? On n'a pas bien saisi. De l'ONU. De l'ONU, ok. Les objectifs de l'ONU. Hein, c'est le maintien de la paix et de la sécurité internationale. De l'ONU, j'ai dit. D'accord, c'est compris, c'est compris. Voilà, et je suis désolé aussi de l'entendre dire que le DEF est déroulé à Kidal. Voilà, vous pouvez vous poser directement votre question pour qu'on réponde directement. J'ai dit, je suis désolé qu'ils nous disent que le DEF s'est déroulé à Kidal. C'est pas cette année que cela a commencé. D'accord. Non, c'est des contributions. Je peux faire des contributions. Non? D'accord, c'est compris. Ah, voilà, il y a plus de 5 ans qu'on a commencé le DEF à Kidal et même le BAC. D'accord. Donc il faut dire la vérité aux gens. Est-ce que vous voyez? D'accord. Le soutien de la transition, tout le monde soutient la transition. Personne n'est contre la transition. Donc il ne faudrait pas que l'on se mette à diviser les Maliens en soutien, en bon soutien et en mauvais soutien. D'accord. Merci beaucoup pour votre contribution. Voilà, on va donner la place aux autres téléspectateurs. Merci beaucoup. Voilà. Merci. Voilà. Nous jaraya ka kuma me ako aywa dabe kalata ko kuma la ni aywa kalata minu kera kidala ni defu ko kuma minu fo sisan jabi me mi bolo tela la dama. Aywa bon kalata ko kuma info. Walma anga nyingali wala fara nyonka anga ma sabata anga soroka. Mogobe alo ansu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Somo obedi. Teneni ala kana fantan kalfa nyangula fintinina. Aywa. Ito wali jamu ba wole ka bomi? Bouba Kanté de Bahola Diabou. Ah, Bouba Kanté, bismillah. Amiga invité pour côté. Ah, comme des questions posables bien là. Mali Tarani Francis Mali ka plainte mun kera Francis contre la Nations Unies là. Mouna vraiment baladé. Et puis Mouna Union africaine m'a Mali de ma cola. Mouna fait ma bala. Pour les Nations Unies, les plaintes mena bien au cas si ça n'y devait qu'à comment faire. Natala qui date de la donne qu'a n'y pas de gagner quoi. Ayo, abini jabi si sans Bouba Kanté. Asinon Mali jamana koroba et Dugubado, jamana Bado. Voilà, merci. D'accord. Ambi fo. Ambi nega jurusira to ma wara bolo 65 65 50 50 abe jo kono ale de jamukanka. Allô? Oui, allô? Ansu. Ansu. Amba ito woni jamukan wuli ka bomi? Yo, mbega wuli ka bomi. Ha? Mbega wuli ka bomi. Murba bugu? Oh. Aywa, ibi kan korota doni ibi to woni jamu fani kan ngali ke? Non. Simbo Bagayego. Ha? Simbo Bagayego. Simbo Bagayego, bismillah. Oui, ça va. Ne tuna ni ngal do kala ile fi am ko inka. Tawo. Et comment les concours bibi sont la passer. Donc ka ini ka no amese ka do yala démission yɛrɛ ka fɛn jumɛn b'a kɔnɔ komi Assimi yɛrɛ bi a ko ni si le sur les la jeunesse malienne qui échoue. Donc yɔrɔ jumɛn de bɛ yen min yɛrɛ bɛ sira di jeunes ma kosɛbɛ constitution in kɔnɔ référendum in na. Ayiwa. Donc a ka da o la. Ani olu yɛrɛ sinsin yɔrɔ ye mun ye k'a fɔ point positif min b'a kɔnɔ n'o tɛ problème kɔnɔ. Donc ni jama ka ɲi ka se ka voter oui ye o kama. Olu yɛrɛ sinsin bere ye jumɛn o kɔnɔna na. O faamuna. Ko ne fɛ k'o dɔn a kɔnɔ. An y'o faamu Simbo i Bagayogo. An b'i fo ayiwa n'u an bɛ nɛgɛjuru sira jɔ yan an bɛ ɲininkali ninnu jaabi sabu waati tɔ tɛ bɛrɛ ye an b'a daminɛ min ye tubabukan fɔ ayiwa n'a hakilila i y'ale ka ale kunta ye ka hakilila di ka dɔ fara i ka kuma kan i bɛ se ka mun fara a ta kan. Bon, puisqu'il s'est exprimé en français, moi je peux aussi lui répondre en français. Maa caman b'a lamɛn jamukan in bɛ fɔ bamanankan na komi ale tɛ tubabukan mɛn nka i bɛ se k'a fɔ bamanankan na maaw b'a faamuya. D'accord. Bon, a ye kuma min fɔ a y'a daminɛ kalafiliko la ko chaque fois pour que an bɛ kalafiliko kuma fɔ
élection min kɛra ko kasɔrɔ a kɛra sariya kɔnɔ d'abord ne b'a yira la k'a fɔ n'i y'a y'an da don la c'est parce que constitution falenni n'o ye sarasun kura min b'an bolo n'o ye avant projet de constitution ye falenni min b'o kɔnɔ n ye n da don kalafili ko la o yɔrɔ de la parce que falenni dɔ bɛ kalafili concerné n y'a yira k'a fɔ mankan wulila kalafili la yɔrɔw ɲɛfɛ ka daminɛ Kati la ka taga o de kama fana maliyɛnw bɔra ka fanga jaso k'o ɲini donc ni zeni t'a la fanga jaso a kun tɛ mɔgɔw ka bɔ parce que fɛɛrɛ wɛrɛw bilalen don nin gafe kura in kɔnɔ min b'a to fanga bɛ se ka minɛ fangatigi la ka sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ye o de la n ye n da don a yɔrɔ la pour que ale ka o faamuya quoi sinon ale bɛ ka jaabi min di o tɛ jaabi ɲuman ye parce que n'i ko agents de falenna i bɛ ɲininkali kɛ fɔlɔ ni fanga tɛ ne bolo agent falila premier tour la munna e ma premier tour la mun tun bɛ fanga la ale gagné o n'ale de kɛra premier ye mɔgɔ wɛrɛ ka fara kan n'o ye anw ye ka taa deuxième tour la munna a ma kalafiliw annulé kabini premier tour la k'a fɔ agent falenna mais pourquoi attendre deuxième tour fana ka kɛ fo k'o jaabi bɔ wagati min na jaabi yɛlɛmana ka mɔgɔ min ye mɔgɔ filanan ye ka t'o bila ɲɛfɛ i bɛ sɔrɔ ka na voix annulé an tɛ se k'o faamuya o n'o tun depuis premier tour la a tun ka falen o la an tun bɛ se k'o faamu a ka ɲininkali la a bɛna fɔ est ce que Sara Sunba bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ kala taa gɛlɛyaw la jamana kɔnɔ wa Sara Sunba ye fɛnkɛ sɔrɔ la parce que fɛn caman bɛ yen o kuntigɛ Kidali a ko ko dɔw bɛ yen olu caman kɛra Kidali voilà bon n bɛ yɔrɔ kalafili yɔrɔ la toujours pour que k'o jaabi fɛn saba b'a kɔnɔ min ka ɲi on parle de proportionnalité o tɛ kɔrɔlen in na quand on parle d'élection proportionnelle o bɛ i n'a fɔ maire kalafili bɛ cogoya min na comme walawaliw bɛna kɛ loi électorale la min fɔlen filɛ ni nin constitution in fana passera u bɛ obligé tuguni ka taa walawali don loi électorale kɔnɔ donc ni proportionnalité donna la kɛlɛ bɛ dɔgɔya o parce que o kɔrɔ ye mun ye parti bɛɛ bɛ se k'i kolo la parti 10 bɛ se ka t'i sɔrɔ assemblée kɔnɔ ka sɔrɔ mankan ma bɔ a la parce que a bɛ kɛ ni liste ko de ye n'i ye voix hakɛ min sɔrɔ député hakɛ bɛ d'i ma a tɛ kɛ dɔrɔn ko nin liste mɔgɔw ka passer donc ni o sera o yɛlɛmani sera ka na moi je pense que o bɛ dɔ bɔ mankan na donc mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko dafara ma bila yɔrɔ la bon n'an bɔra o la a ka ɲininkali wɛrɛ a ko l'ONU le rôle de l'ONU c'est le maintien des quoi en tant que professeur de effectivement c'est-à-dire ce qu'on écrit et ce qu'on fait sont différents fallait k'o faamu kumakan dɔ bɛ sɛbɛn a n'a waleyali kelen tɛ o sinon n'i ko ko ne nana i ka jamana kɔnɔ n ka mission principale ye a fɔra ko la mission principale de l'ONU c'est maintenir la paix et la sécurité internationale o kɔni ye tubabukan de ye sa bi ma taa Kadhafi ka bɛn na ale bɛ se k'a fɔ k'a t'o kalama le pays de Kadhafi ka taa baga cɛ ma k'a faga nkalon labɛnnen Mali la fɛnɛ min bɛ ka kɛ bi bɛɛ ɲɛ t'a la wa san joli don Nations Unies mɔgɔw bɛ yan mɔgɔ 2000 ni kɔ jamana kelen olu bɛ jamana min kɔnɔ halisa don o don jamanadenw bɛ ka faga et puis jamanadenw bɛ faga i tɛ ONU ka déclaration mɛn wagati min na de ni an ka sɔrɔsiw ye fagali kɛ i bɛ ONU bɔlen ye ka kuma an tɛ se k'o faamu k'a fɔ i ye min sɛbɛn i tɛ k'o baara kɛ o hali n'i y'a ye jamanatigi ka jamana fanga bɛ jaso a la mun de don i sigira kan min kan n'i m'o waleya an bɛ ba i la kɛ a bɛɛ ye kelen ye o donc kumakan min sɛbɛn n'o tɛ ka waleya dɔrɔn ayiwa Bouba Kante ko ale ka ɲininkali la ko ayiwa n t'a dɔn n'i y'a ka ɲininkali faamuya a ko ko Kidali ko fana walima ko plainte taara kɛ ONU la Faransi kama halisa o plainte o ma se ka lawaleya k'i bɛ se ka jaabi jumɛn di o tɛ lawaleya kɛ parce que la France fait partie des 5 pays détenteurs du droit de veto a kana ɲinɛ o kɔ olu ye jamanaw ye ni hakɛ b'u bolo ka n'u ko k'u min tɛ kɛ o tɛ kɛ wa Faransi fana ni ONU fana ta a jɔyɔrɔbaw caman bɛ Faransɛw bolo donc fɛn min bɛ n'i ka jamana lamariya ka dankari sigi i ka jamana la ne bɛ se k'i sen da o kan i b'i sen da o kan n'a y'a sɔrɔ Mali tun b'o jɔyɔrɔ la walima Chine tun b'o jɔyɔrɔ la walima Russie tun b'o jɔyɔrɔ la kumakan wɛrɛw tun bɛ bɔ f'a k'o fana de faamuya quoi c'est-à-dire ONU ko kɛlen don rapport de force ko de se bɛ min ye o b'a sago de kɛ voilà est-ce d'an b'a la k'a fɔ Mali yɛrɛ bɛna ni plainte min n'a y'o kɛ ONU ɲɛkɔrɔ a bɛna se ka wasa sɔrɔ a la bilen Mali bɛ se ka dɛsɛ ka wasa sɔrɔ a la diɲɛ tɔnba ɲɛkɔrɔ tant que ni diɲɛ tɔnba bɛ nin position na Mali bɛ se ka dɛsɛ ka wasa sɔrɔ mais o fana bɛ ka min ɲini an kan n'o de ye k'an lamalo diɲɛ ye nkalon kan o fana bɛ se ka bali k'o kɛ f'an k'o yɔrɔ fana faamu voilà olu ka laɲini tɛ sabati anw fana ka laɲini tɛ sabati mais anw bɛ min nɔfɛ n'o y'an ka jamana ka to a yɛrɛ ye an kɔni tɛ bɔ o dynamique kɔnɔ ayiwa ɲininkalikɛla wɛrɛ Simbo Bagayogo ko constitution in kɔnɔ k'i bɛ se ka mun fɔ sifinnakaw mun bɛna yɛlɛma sifinnakaw ka taabolo la ani aw yɛrɛ bolo min ne bɛ se ka yɛlɛma Sara Sunba in kɔnɔ maaw bɛ se ka kala turu min kan kosɛbɛ la o b'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ ma ne ka kumaw lamɛn a ma débat in lamɛn ne y'a fɔ de yɛlɛmaniw camanba de bɛ kura in kɔnɔ yɛlɛmani fɔlɔfɔlɔ là pour i ka se k'i présenter kalafili yɛrɛ la a sɛbɛn don ko il faut être malien d'origine i ka kɛ maliden yɛrɛ yɛrɛ ye misaliya la ni ne ye malien ye Mali nationalité bɛ ne bolo malidenya kama mais Burkina fɛnɛ nationalité bɛ n bolo walima Faransi nationalité bɛ n bolo nin gafe kura in kɔnɔ ne ka kalafili ne ka candidature ni n taara déposer a bɛ rejeter o tɛ kɔrɔlen kɔnɔ a fɔ k'a ka taa ta k'a lajɛ bilahi a t'a kɔnɔ kɔrɔlen na bɛɛ bɛ ka accepter o tɛ dɔ ye filanan fana denmisɛnninw ni yɔrɔ bila la kɛ parce que a fɔra ko de 35 à 75 ans
donc depuis 35 ans a jateminɛ maa min bɛ se ka kalafe jamana masakɛya ɲini o ye denmisɛnninw niyɔrɔ bilalen a kɔnɔ o tɛ se ka bɔ a la dɛ siko in dɛ o ye fɛnba de ye bon n'i ye gafe yɛrɛ fana munumunu i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw fana ka wale dɔw olu fana bɛ ka bali o la n bɔra ka homosexualité ka kafi ye denmisɛnninw caman tun bɛ k'u livrer au pratique sale minnu ma olu fana bɛ ka bali o la nin na mais condition kɔrɔ in kɔnɔ o tɛ au contraire on faisait la promotion comment on appelle i y'o mun fɔ hali yɛrɛmabilaw ni fɛn wɛrɛw denmisɛnninw ladamabaliyaw ni bi an ka duw kɔnɔna la denmisɛnninw ka maraw ani fɛn caman bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko fana bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ ye jamana kɔnɔ mais bien sûr a y'o jateminɛ n'a sɔrɔla se kɛ b'o mais exemple ça chicha yɛrɛ ka dɔrɔn il y a eu des lois qui ont interdit ça et déjà des gens en ont fait les frais jeunes dɔw bagabara ma mɛn donc sariyaw bɛ ka taa minnu fana bɛ denmisɛnninw bali k'u yɛrɛ di wale ma wale mun ni jamana sariya ma jɛn n'a ye ayiwa nin kun ye ɲininkali damadɔ ye hakili la jamukan kɔni bɛ ka se a bayɔrɔ la n'u Umaru Jara ayiwa n'a sɔrɔla bi kuma b'i bolo walima kuma kuncɛ kuma la an ka se ka jamukan kuncɛ Mali sigi bilama a b'aw bolo cogo di a bɛ fɛ Mali ka kɛ cogo di sini kuma kuncɛ kuma na ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye o de ye hali bi maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ Mali o de bɛ to yen toujours a tun bɛ yen kunun a bɛ yen bi a bɛ kɛ yen sini mɔgɔw bɛ na u bɛ taa musow bɛ na u bɛ taa cɛw bɛ na u bɛ taa mais min bɛ to yen Mali ye donc an ka Mali bila an ka fɛn bɛɛ ɲɛfɛ an kana kɛ dɔrɔn ni kuma dɔ fɔra ni ne ka kulu mɔgɔw t'u yɛrɛ o kɔnɔ hali ni Mali ka intérêt b'o la o kuma man di ne ye o cas dɔ filɛ nin ye mɔgɔ min bɔra k'a fɔ sisan ko défaut bɛ ka kɛ Kidali oui kuma t'o kan kuma bɛ Mali kun balilen don ka don Kidali ka taa baara dɔw kɛ yen n'o baara dɔ bɛ ka kɛ o kɔni c'est des avancées ne tɛ gouvernement kɔnɔ mais souvent ni fɛn min bɛ ka kɛ n'a ka ɲi vraiment an k'o fɔ donc maliyɛnw ka rester soudés derrière les idéaux de la transition walasa gɛlɛya n'an b'a kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ de façon définitive maliyɛn bɛ ka lafiya o kɔni o ye an ka slogan ye. D'accord an b'i fo kosɛbɛ n'u Umaru Jara ale ye jɛkulu min n'an kama coalition des forces vives du Mali bakurunba la ko fo Vima ale de b'o ɲɛmɔgɔya la bi ale de tun bɛ jɔ kɔnɔ ale jamukan kɛnɛ ka bi ale de tun y'an ka maa welelen ye an balimaw ni de bɛ dansigi kɛ jamukan in na Ladala Musa Tɛmini ale de bɛ kɛ yan nɔ nka sen bɛ kɛrɛkɛ la ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Jalo Sufu Sangare ale bɛ k'an bila min ye télévision sanfɛ ani Augustin fo ka taa se Lamini Kulubali ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo radio fan fɛ Bɔkari Tarawele Grand bɛ an b'a fana fo ni kɛnɛ in kan yen nɔ maa o maa bɛ k'an filɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ